ka bela jele wale ɲuman dɔn bismillah Yusu andan a bɛ cogo di aya basi tɛ man tɔɔrɔ si tɛ yen kɔni tɔɔrɔ t'an na marhabani an b'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn Yusu Karabati Yusu Tarawele k'a dɔn fɛn min ye donkibɔrɔ sɛbɛnw ye alamisa e ni ne an bɛ sigi yan ni ka kungun na a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na i k'a dɔn donkibɔrɔ sɛbɛn ninnu nazarakan ma n ma ko les journaux ayiwa a bɛ sɛbɛn faransikan de la anw ka ci k'a ta k'a yɛlɛma bamanankan la jama fanba o ka se k'a faamu Yusu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu suwalen don an na Renouveau TV sanfɛ ani Renouveau Fm sanfɛ arajo la ani fɛn min an cakɛɲɔgɔn arajo fɛn fɛn bɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ su la nin waati i ka dɔn an ka foli b'u ye maa minnu bɛ tile la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko nin y'an sigilen fɛn min ye kunnafoni kɛnɛ kan donkibɔrɔ sɛbɛn minnu don n'a dugujɛ bɔlen don juste an b'a ta dafɛ kelen kelen ayiwa ni k'a lase limanaw ma baara in ye jɛka baara ye fɛn min ye Usman Togo ye a bolo bɛ nɛgɛw la ka se Sira Kamara ma fo ka taa bila Maram ayiwa Kanɛla an ka ma ko Batoma ka taa se Mahamadu Tarawele ma Mahamadu Zɛri Tarawele an ka ma ko Zɛde an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Yusu i bisimila marhaba baɲini ani denmisɛnw ka kɛnɛ tarasi tɛ anba Simoni ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'a la ahanba katigaw burankɛ i dabɛlɛ bisimila n y'a laminɛ i seko to bila bilali la a katigo in kɛra baara ye bisimila Antoine k'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ka awa k'a dɔn ne yɛrɛ denmuso fo min ye papa a bila dessin animé la awɔ n kɔrɔmuso taama ye koyi grâce tɔgɔma an b'a fo k'a waleɲuman dɔn bisimila ka dukɔnɔmaa bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Antoine bi ye alamusa ye ka dugawu don kɛ yarabi ala ka jamana in basigi amina ala k'an kunnadiya ala ka sago ɲuman d'an ma amina yarabi ala k'an sɔn k'an sɔn b'a kɛ alaw tala yɛrɛ amina o tuma Antoine an bɛna bila dagirinda la e ko kunfɔlɔ n tɛna d'i ma de ayiwa Yusu n'i ye kunfɔlɔ di an b'a minɛ i ye dugawu min kɛ hali bi an ka dugawu k'an ka jamana ye sabu kabi san 2012 fo ka n'a bila bi la i ka dɔn jamana in a bɛ denge danga la nka an d'an b'a la k'a fɔ jamana in a bɛ jɔ a sen fila kan fɛn min ye bɛn ni kelenya ni hɛrɛ ye i ka dɔn a bɛ na sabu an ka maakɔrɔba dɔ bɛ a bɛ tiɲɛ so bi ale tun bɛ to k'a fɔ a ka kumaw la kuma bɛɛ ko maa caman bɛ kɛlɛ fɔ i tɛ kɛlɛ dɔn ko kɛlɛ to a ka di n'a yɛrɛ ye kɛlɛ tɔgɔ a ka di ni kɛlɛ yɛrɛ ye dɛ o kumana an bɛ dugawu kɛ ala ka fɔkabɛnw ni k'olu sabati malidenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka jamana a bɛ ja cogo min na Yusu n'i ye fɔlɔ di yan n b'a minɛ n bɛ l'indicateur du renouveau ta l'indicateur du renouveau a bɔ ko 3,330 ani 7 ye nin ye i ka dɔn bi alamisa juin kalo tile 24 2021 san an b'o la an bɛ taa an jɔ a sɛbɛn ɲɛ sabanan na fɛn min ye premier ministre ye Sogɛl Kokala Mayiga a sɛbɛkɔrɔ kumana kab'a kɔni sigira ayiwa nin sigiyɔrɔ in na a ye wulikajɔ ni k'a daminɛ ka wuli ka malidenw k'u yɔrɔ ɲini ka taama ka jɛkulubaw k'olu bɛɛ lajɛlen ni k'olu sɛgɛrɛ a ka o taama kɔnɔna la fɛn min ye Sogɛl Kokala Mayiga ye a bɔ a bɛ sɛbɛkɔrɔ kuma sabu a b'a jira k'a fɔ waati koron bɛ baaraw olu ka teliya fɛn min ye yɛlɛmabolo minnu kan ka don an ka cakɛdabaw la ani an ka politiki taabolow la an ka ma ko réforme constitutionnelle i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye o ko in ye ko malidenw yɛrɛ de bɛna ta u bolo la ko a tɛna di maa wɛrɛ ma maa min bɔ jamana wɛrɛ aucun expert étranger n'écrira la nouvelle constitution Sogɛl an yɛrɛ de b'a sɛbɛn Sogɛl Kokala Mayiga i k'a dɔn ayiwa a ka nin wulikajɔ senfɛ ani fɛn min ye société civile ani olu maaw kun ye ɲɔgɔn ye ayiwa ɲɔgɔn ye kɔnɔna la i ka dɔn kuma caman olu bɔra a la kuma caman falen na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra jigisigi kumaw ye a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ɲɔgɔn faamuya o kumaw ye a bɛɛ lajɛlen kɛra jamanajɔ o kuma ye walasa ka bɛɛ lajɛlen hakilina dɔn premier ministre a ye taama bere ta ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ jamana maabaw a y'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ fɛn min y'an ka premier ministre kɔrɔw ye i k'a dɔn a y'olu fana sɛgɛrɛ ka t'u kuma ɲɔgɔn ɲa Sogɛl Kokala Mayiga fɛn min ye premier ministre kɔrɔw ye a ye bɛɛ lajɛlen lamɛn fɛn min ye parti politiques ye n'o bɛ politique tɔnw ko fɔ a ma ɲɛmaw a n'a jɛrɛ jɛkulu a sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen jɛkuluba fɛn fɛn a bɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn a y'u bɛɛ lajɛlen lamɛn k'u ɲininka sabu maa kelen tɛ se ka ko kɛ maa kelen i k'a dɔn i tɛ se ka jamanajɔ kɛ f'i ni jama de ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min ye société civile maaw ye Sogɛl Kokala Mayiga a n'u sɛbɛkɔrɔ kumana yɛlɛmabolo minnu kan ka don an ka politique taabolo la yɛlɛmabolo minnu kan ka don an ka sariya sunba la a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma sabu malidenw hamina ko ba ye o de ye bi kosɛbɛ fɛn min ye fanga ɲɛmaa ye
Shogel Kokala Maiga a ye bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sigi ani maa minnu ye ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili sigi ale nana baara min kama baara min cira k'a d'a ma i k'a dɔn a tɛna sɔnna a tɛ ɲinɛ a na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye wotekow ye malidenw sigilen bɛ k'a kɔnɔ wote nataw olu bɛ se ka kɛ cogo min na a ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o de bɛna sigi fɛn min ye ka woteko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo an ka ma ko organe unique o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen o de bɛ jɔ ni wotekow bɛɛ lajɛlen k'a kungun n'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na Shogel Kokala Maiga a ko a bi bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye wotew natɔ minnu filɛ nin ye nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna sigi i ka dɔn jɛkulu kelen pewu ka woteko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i ka dɔn ni k'a ban ka fara o fana kan a ko fɛn min ye expertw ye n'o ye a fɔ ko maa kalannenbaw maa faamuyalenbaw ko maa si tɛ bɔ jamana kɔ kan ka n'i da don an ka constitution sɛbɛnni na k'a tɛ kalifa jɛkulu si la ka bɔ jamana kɔ kan ko an ka maliden yɛrɛ minnu ye expertw ye maliden minnu sɛbɛkɔrɔ kalan bɛ i ka dɔn n'u hakili sɛbɛkɔrɔ jɔnmɛ k'a ko bɛ taa k'a kalifa olu de la olu de b'a sɛbɛ a daminɛ fɔ ka taa ban olu de bɛ Mali dɔn Shogel Kokala Maiga k'a ye nin kuma in fɔ dɔw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ i k'a dɔn a fɔra maa min kɔ k'a y'o kɔrɔdɔnni sabu n'o ye i ka Mukutari Wane ye ale tun y'a jira waati dɔw la fɛn min y'an ka constitution i k'a dɔn a yɛlɛmani ko kuma ko k'a ta k'a kalifa i k'a dɔn fondation Tony Blair la ayiwa olu kɔni bɛ bɔ jamana kɔ kan k'olu kana ko lajɛ nka Shogel Kokala y'a jira k'a fɔ k'an yɛrɛ ka expertw ko dɔnniya b'u la k'an bɛ danaya da u kan an ka sariya sunba k'a ta k'a kalifa u la i k'a dɔn min kan ka sɛbɛn a kɔnɔ min kan ka yɛlɛma a kɔnɔ olu yɛrɛ ka baara kɛ k'a ban ko maa si tɛ bɔ jamana kɔ kan maa la walima jɛkulu la min bɛna sɛbɛn a banna Shogel Kokala Maiga a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin wale in ye maa caman kɔni tɛgɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ k'a jira k'a fɔ Shogel a nafuradama ni bi cɛ tile damadɔ a ye wulikajɔ baara min kɛ nin ye a n'a b'a la ka kuma minnu fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye jigisigi kuma ye wa ni nin bɛɛ lajɛlen waleyara a dɔw b'a la malidenw bɛ min nɔfɛ i ka dɔn k'o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye nin kun ye sɛbɛn ye o de ye ka sɛbɛnkun don an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau Youssou indicateur du renouveau n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da indépendant o bɛ ɲɛ Dr Boubou Cissé min ye aw k'a dɔn ani Shogel Kokala Maiga u ye ɲɔgɔn ye i k'a dɔn Shogel Kokala Maiga a ye sogo donni ni ka taa aw an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Dr Boubou Cissé ye nin kɛra araba don juin kalo tile 23 Dr Boubou Cissé aw k'a dɔn ani Shogel n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye ani Shogel Kokala Maiga ka ɲɔgɔn ye na Musa Sao Kamara indépendant kɔnɔ ale kumanen don a ko min ye Dr Shogel Kokala Maiga ye kalen ko ka taama kɛ ni k'i ɲɛsin premier ministre kɔrɔw ma a taara min ye i ka dɔn Boubou Cissé min ye a kɔrɔ minnu bɛ yen a y'a daminɛ olu la a taara ka taa olu bɛɛ lajɛlen fɛ yen nka Zeyin a ye sogo donni ka taa Dr Boubou Cissé min a k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita n'a kun y'o ka premier ministre n'a kɛra ministre ye o tuma a k'a dɔn u kɔni kun ye dankari ale la min ye u tilara k'a bila tun kɔsa sa u tilara ka a lajɛ k'u n'an daraki tuguni k'a sababu kɛ mun ye k'a b'a fɛ a k'a dɔn ni ka fanga dafiri n'o ye transition dafirili ye o de kɔnɔna na a k'a dɔn min ye ni maa kofɔlen ye n'o ye Dr Boubou Cissé i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye premier ministre kɔrɔ ye min ye an ka kiiritigilamaw ye olu nana ka na ko fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ aw k'a dɔn kuma min n'a fɔra aw k'a dɔn tiɲɛ kuma tɛ min ye aw k'a dɔn min ye Dr Boubou Cissé wulilenu tun b'a nɔfɛ u kɔni y'o jɔ ni k'a bila a yɛrɛ ma o de kɔnɔna na aw k'a dɔn Shogel Kokala Maiga a ye taama min kɛ nin Dr Boubou Cissé a salen fɛ ye ayiwa k'a dɔn a y'a bisimila min ye an ka jamana tabiya bisimila cogo la min ye aw k'a dɔn dantigɛli ye aw Dr Shogel Kokala Maiga a y'o fɔ waati min na min ye Dr Boubou Cissé ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni fɛn fɛn bɛ aw k'a dɔn ni maliko don i k'a dɔn ale kɔni bɛ sa o la dɛ ni maliko don ale bɛ t'i tɔ la wa i k'a dɔn ale bɛ ale kɔni fɛn fɛn a se ye fɛn fɛn ye a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ walasa i k'a dɔn jamana a bɛ se ka baara cogo min na a ka hakilina ani k'a dɔn a farikolo yɛrɛ la ko ale tɛ se ka k'o kɛ cogo si la koyi ko maliko don walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunkelenna kelen sɔrɔ cogo min ani k'a dɔn basigi o bɛna kɛ jamana kɔnɔ cogo min ale se ye fɛn fɛn ka dɛmɛ k'o la k'a dɔn k'ale b'o dɛmɛ kɛ o bɛ ɲɛ min ye Dr Boubou Cissé a kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a y'i ka nimisi wasa a y'o jira k'a fɔ Shogel Kokala Maiga ale min filɛ nin min ye aw k'a dɔn ko jamana in k'a ko ka ca min ye jamana den bɛɛ lajɛlen an k'an ka yafa ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka
bodda kele fe anga nganywan deme anga nywan mine anga laje awakado fe munumbe no jamana awakado akugalan nye anga laje ka hakilnaw ni awakado minye kumblinaw di nyama amso ko belejele salo chugomi ninga bwe awakado malibse ka basiki chugomina wode ko nana Dr Bubu Sise nyera la awakado mugu no Muktar Wane ale ko nu ya jira ka fokani Bubu benyoye awati Bubu mason chugosila ayo Okonga sugal kogala mega ekado asono tama mi awakado Dr Bubu Sise bismillah ayre min vlane ay wuli ka joke wati dola mi awkado ap resident surveilla ga bina ka bi Dr Bubu Sise abaka sokono alla fiale awkado a hakli sigile nga koningo fon be no ye maliko ye fon be no bi talike mali re ka nyetaka anni aleka haklina de biseko tanye quality siga chugo shila ninga ka haklina bla okola wala sa jamana mitanya chugo bina kwa anga laje anga mali laje anga mali bla sanfɛ miye awakado Dr Bubu Sise ayo fo miye sugal kogala mega nga ka wuli ka joko nan sa atara kata awakado anga jamana awakado andloma do be a josun do be atara kata ni yoro ko folen bela jelela fami awakado minyi yelema memina do anga ko la anni fere mununga anga tige wala sa awakado minyi sirapsega furanchugo mi ka je ko bella temeno reformu bama yelema me no bina ke o ka ke nyeda kurai wa ka ke bama yelema kurai obma atarakata awakado cour suprême anu cour constitutionnel kan olu maw fana ya bishimla kuma nyana o sugal kugala maiga abe albi abe wuli ka jola min ba to fere ni dabaliw olu bi se ka tege cogo mi jamana bitanye o da se Dr Bubu Sise ale kaso aywa Yusu bara kuma daman na nyode fo malidenw ikado ambele jelebi nywando ado bala alna filla nywanga chema aw nasigara ka ma aminyo famu ndesani nebi ngeleku nebi sebenda anga mako la lettre du peuple Yusu Karabati so dugule o ndugani nye ikado femi ministry job ye abdala bara mina abi bara sebe ko nyedo sabu kadaka ni ndashe folo ye ka ke ministry ye ikado ministry mi nyeshimbe anga jamana ani jamana ro ko nyana bako ma dana dale flaka ni kokura kun kana naye wa ko kaba nana afana wuli ka jo damne ikaro premier ministre be tama mina ale fana tama damne jona abara bara mina ikaro nyemo fe baran abise ka dagu chugo mina femi ablay jopu ye ay wuli ka joke jona anga jamana ani jien tomo ni nyanje yango furugu ni mimbe obise ka joshi ka boy chugo mina ayo baro bele jile damne dana akase kana mali anade memba jamana bele jile ni nyanje anasigi nyanje jamana ko ayo bara damne odela ikado odongo angoro ay ambassadeur bele jile wele nabi lasigi ngo fo fembe anga jamana kono ani jekulu fembia ko lu de banga jamana ko ay be fara nyonga Yusu ko manywanya jobu ni iba do nyar la mali re de ta de yuma no te jobu ni barakela wi abenyo ndesani zango ita aleka sebenye ninye ka bo lettre du peuple ko nala fe minyi ablay jopu ye ya jira ka foko bibi na mali mako be ikaro nywande medela mali mako be jien jamana u bele jire ko na ka mali sebe ko deme sabu gele ami me anga ka damna san 2012 kana bla bila ikado akeme ka mali ay waninga sebe ko degun ko sebe aya ambassadeur u bele jire ko no fara nywanga akara fe min dene juin kalo tele mugani kele bafla ni mugani kele saina ikado ablay jopu ayu manywanya ay jien tomba wele fo to goberla nazara kala communauté internationale ka faible jilinge ku ka maliko laje jinyama jolena tiendo grande obe anga ikado njangili buso fona tame ka zegere ko ka malika ko laje ikado jinyama jolena akoni mali sorunani do ko sebe ka laje mali be danga mina mali de me ka bi ani grande chama ikado olu manga ay kuma chama fo mi rekoni ambassadeur u sebe ko relation ko sebe kuma re labana olu ya jira ka fo ay mi fo ablay jopi mi fo ikado wulibali do ikado mali de kanga de me bi ikado o ija ko ya ye fe minye me kalot le mugani duru ba fulani mugani kele aywa mingara jamana ngono bela jele ba don kabo ko ngara fe mi jekulu chama mbe uyo ko isebe koroko jekulu chama mbe ikaro na fo seda ona nywana o ulu yere ko ne gerete do tane nga zegere o nga fe mi ngoni nye ayo manfli pepe usa nga ko ni yanse mbo kodo la yana wate do che o pana mila ini minu ngara ka premier ministre sigo bara okera fe mi jamana nyama fana o sigira doni dania o ko mbala kana abla job ko mbe wulika jo la mabbe o dania kele mi no kume kabe korole o kasega temanga
nga jamana ani diɲɛ tɔnbaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye nin baara in de kɛ o kama fɛn min ye furanjɛla fanga ye transition o ma ɲɛmɔgɔ bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ Ablaye Diop a ye foli ni tanu ta k'u sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ an ye sira min minɛ nin ye i k'a dɔn n'an dɛmɛna ni k'an dɛmɛ a dɔw b'a la an bɛ wuli k'an jɔ lajɛ min n'o kɛra Akara mai kalo tile 30 CEDEAO mɔgɔw fɛ olu kɔni ye Mali dulon ka bɔ i k'a dɔn u ka baara dɔw la nka o kɔni ma Mali fili pepewu sabu ka d'a kan fɛn min ye wulikajɔw ye tamasiyɛn dɔw kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ sɔɔni a tɛna mɛn bilen Mali b'a jɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ni ka olu ta Ablaye Diop ale bi a ka kumaw la ambassadeur ani jɛkulubaw ɲɛkɔrɔ a ye kuma caman fɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Mali ye bibi na an bɛ ka baara kɛ dɔɔni wa ko an mago bɛ jamana bɛɛ lajɛlen la nin waati in na u ka Mali ka ko lajɛ jiɲɛmajɔ de na u ka sɔnɔgɔya kɛ Mali ye sabu ka d'a kan an bɛ degun min kɔnɔ a degun ma daminɛ bi kabi san 2012 o degun o kɔlɔlɔ kelen olu de bɛ an kan Ablaye Diop a ye mun wɛrɛ fɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya min b'an ka jamana kan a kɛlen k'an ka jamana sɛbɛkɔrɔ degun wa ni degun fana ye Mali sɔrɔ a bɛ maga Sahel jamana ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la o fana ko a bɛ laɲini kɛ fɛn min kɔni ye i k'a dɔn diɲɛ tɔnbaw ye ani diɲɛ jamanabaw ani fɛn min y'an sigi ɲɔgɔn jamanaw ye an bɛ jɛkulu fɛn fɛn na tiɲɛ kɔni don i k'a dɔn gɛlɛya an sɔrɔ nka u kan'u tɛgɛ bɔ an bolo u k'an dɛmɛ sabu ka d'a kan an mago b'u la Ablaye Diop ye ko nin kuma minnu kɔni fɔ a kɛra sababu ye ambassadeur u nisɔndiyara kosɛbɛ n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ fɛn min ye ambassadeur olu fana la maakɔrɔba o de ye i k'a dɔn Marɔku a lasigiden Hassan Nasiri ale ye kuma ta ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn ayiwa lakana nani na Sahel jamana ninnu kɔnɔ o fana ko dɛmɛ kan ka ta ka Mali sɛbɛkɔrɔ sɛgɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Europe jamanaw ye Union européenne o ma ɲɛma n'u k'a ma ko Bart Ouvri ale fana ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko Ablaye Diop ye kuma min fɔ kuma in kɔni i k'a dɔn u b'a sɛbɛkɔrɔ mɛn o d'an b'a la k'a fɔ fɛn min ye don n'a nataw ye baaraw bɛɛ lajɛlen na se ka sigi sen kan min b'a to an bɛ se ka lafiya Ablaye Diop fana y'a jira k'a fɔ fana fɛn min kɔni ye bɛnkan sɛbɛn o waleyali o baaraw bɛ ka daminɛ fɛn min ye wotekow fana ye o labɛnw bɛ sen na ayiwa laɲini fɛn fɛn kɛra diɲɛ tɔnba maaw fɛ ko Mali na ayiwa a ka layidu k'a bɛɛ lajɛlen bato kelen-kelen min b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na n'i ye nin ko in da k'a lajɛ a ko Ablaye Diop yɛrɛ ni ambassadeur ninnu ka ɲɔgɔn ye ani diɲɛ tɔnba maa ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye minnu b'an ka Mali kɔnɔ k'a kɔni kɛra sababu ye ni k'u hakili sigi kosɛbɛ wa fɛn min ye gɛrɛntɛ min bɛ an ka Mali kan ayiwa Ablaye Diop yɛrɛ ka kumaw a n'a ka kow ɲɛdɔn fɛ ka ɲɛfɔli kɛ ka Mali surunani don ayiwa ko maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la diɲɛ tɔnba maaw bɛɛ lajɛlen kɔni n'a danaya kura Mali kan min b'a to an bɛ se ka bɔ nin dingɛ jugu in kɔnɔ Ablaye Diop a ye nin baara ɲumanba in de kɛ i ka dɔn ntɛnɛn juin kalo tile 21 2021 na waasa danaya bɛ se ka na Mali ani jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ la lettre du peuple. La lettre du peuple an dɔ n'i y'ale bila ne bɛ sirɛni ta sirɛni INTM ani gouvernement cɛ min ye Awa Poli Jalo ye i k'a dɔn ko a laban na gɛlɛya bolo koyi min ye ministre kura min n'o sigira awa k'a dɔn n'o ye Awa Poli Jalo ye min ye ani k'a dɔn Union nationale des travailleurs du Mali du Mali o kuma awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni wulikajɔ min filɛ nin tiɲɛ la i k'a dɔn ni muso in kɔni nana nka i k'a dɔn ale nali i k'a dɔn a nali a bɛ kɛ funteni ye koyi k'a sɔrɔ kɛ mun ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la ministre de la fonction publique o ti dɔwɛrɛ o ye baarakɛlaw ka ministre ye min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jamana dun ye continuité de ni dɔ bɔra dɔ bɛ na jamana kɔni taabolo ti jɔ i nana a bilara yɔrɔ min e bɛna ta ye o de kɔnɔna na INTM a secrétaire général ani k'a dɔn a baarakɛ ɲɔgɔnw n'o ka bureau maaw ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la sanga ani waati min ye a ka u ye sɛbɛn dɔ bɔ k'a bin o sɛbɛn in a kun ti dɔwɛrɛ ye olu ka ɲinifɛnw u ka kɛ sɔrɔ fɛn ye u ka ɲinifɛnw k'a da tabali kan kuma bɛ se k'a k'a kan cogo min na o de kɔnɔna na a k'a dɔn min ye Aruna Touré ye maître Aruna Touré ni Awa Poli Jalo n'ale kɔni bilala o nɔ la i k'a dɔn k'a bɛ taa dakɔrɔ ma dɛ dakɔrɔ ye jumɛn ye min ye INTM olu tun ye waleya dɔw fɔ ani fɛn dɔw bɛ yen min ye a k'a dɔn ko jamana ko ta ba la cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye a k'a dɔn hali n'o ma se ka ta ba la waati dɔ kɛra INTM kɔni u ye grève ko ba ko 2 kɛ nka u ye grève in jɔ k'a kun ti dɔwɛrɛ ni maa min kan ka kuma b'a t'u bolo o kuma malidenw a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a tora nin cogo la i k'a dɔn k'a bɛ kɛ sɛgɛn ye min ye a k'a dɔn coup de
force min kɛra n'o a taara ka dɔn n'o taara ni bandaw ani ale n'a ka premier ministre Tarwani min ye tiɲɛ yɛrɛ la kabini o de kɛra sa a ka dɔn min ye a dulonnen min filɛ min ye gouvernement kura sigilen ni ka olu ka ka dɔn min ye baarakɛyɔrɔ min ye baarakɛlaw ka ministre so ni k'o di Awa Poli Jalo ma k'u n'a ta a dakɔrɔ la min ye tiɲɛ yɛrɛ la kunnaja de ka kɛ sa u ka bɛn kelen ma u ka sigikafɔ kɛ Muktar Wan ale ma se ka min kɛ min ye a ka dɔn gouvernement min bɛ Choguel Kokala Mayiga fo ka taa se Awa Poli Jalo ma olu kɔni ni INTM u ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ a ka wolo daamu na ko n'o tɛ n'a ma wolo la a laban a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye INTM ye olu na baara bila kɛ k'a sababu kɛ mun ye u tigɛlen don a kan wa u ye tile 10 de di gouvernement ma Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'a ma Choguel Sirène an ni sama ka bɔ ale kɔnɔ galabu min bɛ Choguel la nin ko in na an d'a ma la k'a fɔ tile 10 min fɔra u ni Katilɛ n'a ka jama u bɛ ɲɔgɔn faamu an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an bɛ dugawu de k'o la n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la Mali sɛgɛnna an bɛ dugawu kɛ ami Yusu n'i ye o bila ne bɛ sɛbɛn jaso an ka ma ko l'Expresso Télémankɔrɔ n'a ye Express ta fɛn min ye ministre min ɲɛsin bɛ an ka dugujukɔrɔ nafoloko ma ayiwa n'o bi n k'a fɔ Lamini Seydou Tarawele ko fɔ i ka dɔn ka an ka kuranko ma ale de b'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ministre min ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔ nafoloko ma an ka kuranko ani an ka jiko fɛn min ye Lamini Seydou Tarawele a ye jɛkulu dɔ ɲɛmaaya ta ntɛnɛn juin kalo tile 21 2021 na an k'a ma ko NFM session de revue du secteur des mines et de l'énergie n'o bi dugujukɔrɔ nafolo ko fɔ ani an ka kuranko k'olu bɛɛ lajɛlen ko fɔ ayiwa u ka sigi ko kɔnɔntɔnna i k'a dɔn u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen k'ale kun ye a maa ɲɛmaa ye ayiwa maa min tun bɛ kɛnɛ k'a don kama ayiwa n bɛna maa min to a fɔ jamu in ka diya kosɛbɛ limanaw k'a kɛ to i k'a dɔn a tɔ de ye ko monsieur Adalbert Nsimiyu Muremi ale ye Banque africaine de développement je ne garantis pas la prononciation. Monsieur Adalbert Nsimiyu Muremi i k'a dɔn Banque africaine de développement bado i k'a dɔn olu ka lasigiden do ya ale min ye dɛmɛbaw olu y'u ka ɲɛmaa ye an ka ma ko partenaire technique et financier olu ka maa ɲɛmaa do i k'a dɔn karamɔgɔ Sidibe ale ka kumana ale ye sɛbɛn fasiribaa ye fɛn min ye ministre Lamini Seydou Tarawele a ka wuli ka jɔ a bɛ ka baara minnu boloda a ko maa bɛ se k'a fɔ taarɛ sabu ka da ka Yusu Karabati baara minnu boloda mɛ nin ministre in fɛ yanni waati damadɔ cɛ malidenw m'u da ka suna abana dagasuna ye a ko k'a tɛ Mali de labila ma ye hali malidenw ka baara a t'a labila dagasuna ye jumɛn ye an bɛna lafiya kuranko la i k'a dɔn an bɛna lafiya an ka dugujukɔrɔ nafoloko la wa ko bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka kɛ ni sariya ye futa ayiwa Yusu Tarawele fɛn min ye i ka dɔn nin sigi ko min filɛ nin ye an ka dugujukɔrɔ nafoloko ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i b'a ye k'a fɔ an ka kuranko ani an ka jiko fɛn min ye Lamini Seydou Tarawele k'a kɛmɛ ka wuli k'i jɔ dɔnniya yɛrɛ minnu b'a la ani galabu min b'a la maa bɛ se k'a fɔ ɲɛmaw y'a bila baara min na nin ministre in a bɛ ka ayiwa baara in kɔni k'a bɔ a da fɛ dɔɔni dɔɔni wa k'a laban maliden bɛɛ lajɛlen na wasa o sɔrɔ a la fɛɛrɛ minnu ani dabali minnu sigi bɛ sen kan min kɔni b'a to de ayiwa an ka dugujukɔrɔ nafoloko bɛ se ka don ba la an ka kuranko bɛ se ka don ba la maa minnu bɛna sigi ka nin kuma in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ k'u bɛna fɛsɛfɛsɛli kɛ nin session in kɔnɔna la i k'a dɔn ayiwa ka sɛbɛnw da k'u ci ɲɔgɔn na fɛn min kɔni a wariko ye n'a musakako n'o bɛ budgetw ko fɔ a n'a baara bɛ boloda cogo min n'o ye programme ye ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw bɛna kɛ min b'a to ayiwa an bɛ se ka lafiya cogo min na o la jɛkulu wɛrɛ bɛ yen an ka ma ko relance économique développement durable crédit olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani ODD ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ka sababu ye ayiwa an ka dugujukɔrɔ nafoloko ani an ka jiko ani jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa ka taa se kuranko ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ɲɛnabɔ don n'a nataw la i k'a dɔn baara in fana a bɛ sinsin min kan dɔwɛrɛ tɛ ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye fɛɛrɛ kura minnu b'a to i k'a dɔn nin baara ninnu kofɔlen minnu filɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka taa ba la i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ fɛn min ye projet ye baara bolodalen a 23 o de bɛna kɛ n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sefa wari miliyari 73 o de bɛna don a ko in da fɛ o sefa wari miliyari 73 min filɛ nin ye an ka ma ko décaissement an yɛrɛ wari labɔ ka ban koyi dɔɔni danaya dara an kan i k'a dɔn wari bɛ di an ma o yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ miliyari 38 o yugubara ka ministre fɛ min b'a to baaraw olu bɛ se ka daminɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye Banque africaine de développement n y'a fɔ o ka lasigiden bɛ an fɛ yan Adalbert Nsimiyu Muremi i k'a dɔn ale kɔni ye foli kɛ baara minnu kɔni kɛra i k'a dɔn ka kɔn bi ɲɛ a y'o foli kɛ ni k'o waleɲuman dɔn hali n'o y'a sɔrɔ Covid 19 o gɛlɛya bɛ Mali kan baara minnu kɛra dugujukɔrɔ nafoloko baaraw la a y'o foli a n'o tanuni kɛ k'o ɲɛsin Mali ma i k'a dɔn ka ɲɛsin ministre ma ale ka galabu o kɔnɔna la a y'i sinsin min kan kosɛbɛ o de ye k'a fɔ fɛn min kɔni ale bi wari ka se ka labɔ sabu ni wari bilali ka bolo kan n'i ma kɛ baarakɛla k'a labɔ wari bɛ to yen dɛ a bɛ to yen dɛ
o tuma kaba kɔni fɔra ko wari b'an ka bolo kan ministre kɔni m'a bila da girinna wari bɛ bolo kan i kɔrɔ tuma wari ka bɔ a kan ka don da min fɛ a ka don da fɛ o baaraw de b'a la ka kɛ dɔɔni ni dun ye dugu jukɔrɔ nafolo ko ta k'a lajɛ projet 5 i ka dɔn o bila bɛ o baarabaw bɛna kɛ olu y'u daminɛ ka ban fɛn min sefa wari miliyari 3 miliyɔn 375 i b'a ye k'a fɔ o yɛrɛ décaissement na n'o ye wari bɔli ye miliyari 2 yɛrɛ o yugubara ka ban ani miliyɔn 445 ka se k'o baaraw fana kɛ fɛn min énergie fana ta ye projet 18 olu sigilen don sen kan o baaraw fana daminɛna i ka dɔn miliyari 70 miliyɔn 452 bɛna don o da fɛ décaissement fana na ka wari bɔ teliya la joona baara kana sumaya miliyari 34 ani miliyɔn 900 o yugubara ka ban a banna Yusu Karabati a ko nin baara minnu b'a la ka kɛ nin ye waasa kura yɛrɛ k'a sama ka se sigidalama bɛɛ lajɛlen ma an ka dugubaw kɔnɔ ka taa bila dugu fitininw na o baarabaw bɔtɔ ayiwa 2 centrales solaires o kɔni bɛna ayiwa fɛn min ye kura yɛrɛ tile ka kura cari ni ka taa n'a ye bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ i ka dɔn baaraw bɛna kɛ o bɛna kɛ yɔrɔ min na o ye Cagadugu ayiwa jalakɔrɔ ye o bɛ Kati cercle fɛ o puissance i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ mégawati 50 o y'o ye o tɛmɛnen kɔfɛ o bɛ taa Tona fɛn min ye bila cercle ye Segu mara la o puissance ayiwa mégawati 93 o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ale bi an ka kuranko ta fan fɛ baarabaw bɛ senna min b'a to san 2021 kɔnɔna la i ka dɔn kurantigɛ banbali o ka se ka ban Mali kɔnɔ o ka kɛ sogo kan ye fɛn min kɔni ye i ka dɔn maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ i ka dɔn duguba ani dugu misɛnna o fana mana bɔ yen fɛn min ye an ka jibolisira minnu bɛ an fɛ n'o ye bajiw ye ka se ka kuran walankata bɛɛ lajɛlen kɔni k'a sɔrɔ o baaraw olu fana bɛ senna baara dɔw caman olu bolo d'an bɛ i n'a fɔ Selenge ani Sotiba ka to olu kurakuraya sabu olu tun bɛ kura de ka kɔrɔ k'u fanga bonya ni k'u kurakuraya ka ni kura fiyɛ u la o baara olu bɛ se ka kɛ cogo min na o fana tɛmɛnen kɔfɛ o bɛ fɛsi ka taa se sojɛmu ma i ka dɔn projet min n'o bɛ guin na o baaraw fana i ka dɔn ka se ka busa guwa olu la kosɛbɛ o sɛbɛkɔrɔ teliya malidenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na n'an fana bɔra ye an bɛ taa min na o fana ye i ka dɔn aménagement hydroélectrique n'o bɛ courant carili kofɔ sabu ɲama bɛɛ bɛna salo k'a yɛlɛmani ka kɛ courant ye a banna n'i ye nin ko in lajɛ hali bi i b'a ye k'a fɔ ɲama tɔni 1000 ani 500 don o don a bɛna o de bayɛlɛma 1500 tonnes de a fɔ ɲama tɛna kɛ Bamakɔ bilen an bɛ don ɲama feere Lamini Seydou Tarawele a ka wulikajɔw kɔnɔna la i b'a ye o directeur ba i k'a dɔn n'o bɛ Fuji Ibrahima Magera ka ko fɔ ayiwa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛnɔ bila kɛ kaba baara ninnu k'a ti jɔ bilen ayiwa a bɛna taa ɲɛ ayiwa ni nka maliden bɛɛ lajɛlen kɔni lafiya a ko nin baaraba minnu bolo d'an filɛ nin ye fɛn min ye ministre Lamini Seydou Tarawele ye ko maa bɛ se k'a fɔ galabu min bɛ nin ministre in na ani wulikajɔ min bɛ a la i ka dɔn k'a bɛna kɛ sababu ye ka malidenw lafiya wa a ka ko ye min ye nanzara ko ma ko ka ko teliya sɛbɛn ka n'a ka bureau kɔnɔ a n'a ka furan ka bɔ a kan ka taa yɔrɔ min a ka taa ye sɛbɛn tɛ se ale fɛ yen o mais mɔgɔ min fana ye karila ka ɲɛfɔ malidenw ɲɛna kuranko la n'a ma kɛ ni politique a ma kɛ ni fɛn wɛrɛ sɛbɛn tɛ se a ka sɛbɛn tɛ se tabali de sanfɛ a banna sɛbɛn na a k'a lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ a kan ka taa yɔrɔ min a b'a fili ka taa ye Lamini o don dɛ ka wulikajɔ kɔni ye nin ye o tuma ko a tɛna mɛn bilen nin baaraba minnu bolo d'an bɛ i ka dɔn bilen nin baaraba minnu bolo d'an bɛ i ka dɔn nin mégawati belebeleba ninnu Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ o fana an bɛ dugawu de kɛ Ala k'o don k'o bɛɛ lajɛlen jira an na ayiwa ministre fana n'a ka cɛdenw jira an na ayiwa ministre fana n'a ka cɛdenw ayiwa k'u sɛbɛkɔrɔ jija waasa baara min n'a kalifal'u la ayiwa u ka se ka baara in kɛ k'a tile ani baara in fana i ka dɔn a ta fanga ni k'a d'u ma nin ye sɛbɛn ye ka bɔ n k'i ɲininka l'Express kɔnɔ Express ni ale bila pharmacie ifuna mena binga imanzoro asi pharmacie Kuraverti o ye zone premier de n'amura mi taa zone 2 la groupe commerce ka yala nga taa ye kafe Niger ano dɔɔni foro ayiwa ka sɔrɔ ka an joie fɛn min ye jumɛn o buru kɛ maison du pain n'an y'o ni kafe jɔsi ɲɔgɔn ayiwa Yusu an bɔlen kɔ sugu la fɛn min ye kafe Niger ye ani maison du pain Mira Market i k'a dɔn a ka fisa maanifin ma kosɛbɛ o fana an bɛ foli kɛ u bɛɛ lajɛlen na an dɛmɛbaa baw don an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ale bɛ foli k'a kurakuraya fɛn min ye Ablaye Mayiga groupe commerce la nin waati k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Yusu sɛbɛn ta dɛ
sɛbɛ an b'a ta min ye aw k'a dɔn jamana taabolo jugu ani jamana janfa min ye waati dɔra nin fɔra président dɔ ma min ye Amadu Tumani Ture a bɛ tiɲɛ so bi nka min ye parti démocrate progressif malien olu fana ye Mali maa ɲɛma wele i ka dɔn ko ka jalaki bi Ibrahim Boubacar Keita kan i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin min kɛra aw ka dɔn parti politique démocratique progressiste malien i ka dɔn DPM olu kɔni aw ka dɔn ye kuma min fɔ sa min ye aw ka dɔn ye misali ta Mauritanie ale jamana ɲɛmaa kan Mauritanie min n'an sigi ɲɔgɔn jamana don min ye u y'a jara ka taa fɔ min ye aw ka dɔn Mauritanie n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ olu ka jamana ɲɛmaa min tun bɛ Ould Abdel Aziz ale kɔni tiɲɛ yɛrɛ la jamana taabolo jugu ani jamana minɛ ko jugu kiriko b'a nɔfɛ kiriko b'a yɛrɛ nɔfɛ nin waati k'u ye aw ka dɔn kiriko wuli a nɔfɛ min ye aw ka dɔn nafolo ko b'o la ani jamana ka mura ko jugu o de kɔnɔna na aw ka dɔn ko nin ye fɛn ye fɛn min aw ye jamana janfa wa i k'a dɔn awa min ye k'u kan ka wele k'u ka taa ɲɛfɔli kɛ nin sɛbɛn a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko Nouvelle Horizon baasi tɛ Yusu Tarawele ngɔlɔbɛ jara o kuru mandi ngɔlɔbɛ n'i b'a kuru i b'a kuru a kɛnɛ waati l'indicateur du renouveau bido bɔli an ka ministre kɔrɔ n'o bɛ kɛnɛya ministre kɔrɔ ko fɔ ONUSIDA ɲɛmaa kɔrɔ Michel Hamara Sidibe ko danaya dara kan Union africaine n'a bɛ farafina ka kɛlɛya tɔnba ko fɔ ka danaya d'a kan a ka wuli i ka dɔn ka taama bere ta ka taa i ka dɔn farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen la ka taa ɲɛmaaw kuma ɲɔgɔnya min b'a to jɛkuluba ka se ka sigi sen kan an ka ma ko agence du médicament k'o kɛ cakɛda belebeleba ye min b'a to farafina yɛrɛ bɛ se ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ i ka dɔn furako ta fan fɛ o danaya de dara Michel ka a bɛ ka wuli ka taama i ka dɔn ka jamana ɲɛmaaw ni olu kuma ɲɔgɔnya fɛn min kɔni b'a to i ka dɔn saa bɛ ban waati min nin cakɛda belebeleba in a ka se ka sigi sen kan an yɛrɛw ka yɛrɛma hɔrɔnya furako la an ka se k'o ta ba la an ka se ka an yɛrɛw ka furaw dilan an yɛrɛw ka se ka wuli ka jɔ caman kɛ an yɛrɛ ye waasa farafinadenw olu ka kɛnɛya o bɛ sabati cogo min na fɛn min ye Michel Hamala Sidibe ale kɔni kɛra ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye Union africaine fɛ n'o bi farafina kelenya tɔnba o ko fɔ agence africaine de médicament n'an ka ma ko AMA i ka dɔn a ka se ka sigi sen kan a ye jamana caman d'a ma a ka taama laban in na i ka dɔn a wulila ka se Niger jamana kan a selen Niger jamana kan an'o jamana ɲɛma u ye ɲɔgɔn ye taama in kɔnɔna la fɛn min Niger maa ɲɛma ye i k'a dɔn ayiwa kumaw bolola min kan a bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ ɲɛta a bɛ o de kofɔ a ko n'i y'a lajɛ fɛɛrɛ min n'a sigira sen kan ni ka nin baara ta k'a kalifa Michel Hamala Sidibe la a ka wulikajɔ kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔnya waasa n'a sɛbɛnko labanw kɛra bɛɛ lajɛlen k'a tɛgɛ nɔ bila a baaraw ka se ka juguba a ko fɛn dɔ bɛ a bɛ maa ɲɛna sisi Yusu a ko fɛn min ye farafina ye maa miliyari 1 ni kɔ b'a kɔnɔ nka an yɛrɛ bɛ fura min san ka kɛ an yɛrɛ la 100 o 100 an yɛrɛ bɛ 3 dama de dilan 97 o bɛ bɔ kɔfɛ ka na a ko n'i ye lajɛ a ko ni agence belebele n'o bɛ cakɛdaba in ko fɔ ka se k'an ka furako dɔ bɛrɛ la a ko n'a sera ka segi sen kan an bɛ kɛ an yɛrɛ ma hɔrɔn ye furako la a ko a bɛ fisaya ayiwa faso dɔw ma kosɛbɛ a bɛ fisaya a ka dɔn farafina jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ale min kɛra ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye a kɔni b'a la k'o baara de kɛ dɔɔni dɔɔni Michel Hamala Sidibe i ka dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ a sera Zimbabwe a y'olu kuma ɲɔgɔnya a taara Rwanda ka taa Benin ka taa Senegali ka taa Sierra Leone ka taa Côte d'Ivoire ka taa Maroc ka taa Egypte ka taa Ethiopie ka taa Tunisie ayiwa ka taa Niger yɛrɛ Mali ye fulakɛ yɛrɛ sera ka nin taama in kɛ anw ko cogo di n bɛ min f'i ɲɛna Michel Hamala Sidibe baarakɛla de wallahi a kuma ka ɲi o n bɛ min f'i ɲɛna wa nin min filɛ nin a ma dangari sida la sida ko kuma gɛlɛn kuma ɲɛna o a banna wasiɲɛ wɛrɛ ani bɛ taa ɲɔgɔn fɛ han jɔnni i labɛnnen don wa n bɛ taa baasi tɛ a ko n'i ye nin ko in lajɛ Michel Hamala Sidibe a ka wuli ka jɔ in a kun de ye i ka dɔn farafin jamana ɲɛmaaw i ka dɔn ka se k'olu kuma ɲɔgɔnya k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo min b'a to nin ko in yɛrɛ ka se ka sigi sen kan i ka dɔn 2021 san bɛ ban waati min an ka cakɛda basigi an yɛrɛ farafina kɔnɔ an ka furako o ka se ka lafiya cogo min na a ko a ka kumaw la a ko fɛn min kɔni ye Niger maa ɲɛmaa ye a n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya
ko a sɛbɛ kɔrɔbisara kosɛbɛ kuma bolila min ka kosɛbɛ ɲɔgɔn faamuya caman olu nana na min b'a to nin cakɛda ba in a bɛ se ka sigi sen kan a ko Niger jamana ɲɛmaa ye kuma min fɔ a ye o ye jigisigi kuma ba de ye fɛn min kɔni o ye hakilisigi kuma ba ye sabu a y'a jira k'a fɔ a labɛn bɛ nin baara in ka se ka teliya wa a ka dɛmɛ ye fɛn fɛn ɲini ko in na a b'a baara fana kɛ a ko fɛn min ye u kumana min kan k'a y'a jigi fa kosɛbɛ wa k'a d'a ma la k'a fɔ nin baara ninnu tunguruma si tɛna don a la min kɔni ye farafina i ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya furako la an bɛna sɔrɔ a tɛna mɛn bilen n'i y'a lajɛ hali bi a ko furako a tɛ taa ɲinini ko an ko ma ko recherche fana ka se k'o don ba la an yɛrɛ k'an ka kow ɲɛɲini yan maa kalaninbaw bi yan an yɛrɛ k'an ka fura fanbaw dilan an fɛ yan maa kɔni t'a fɔ k'i tɛ fɛn san ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ nka furako la an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka to an bolo min b'a to an bɛ se ka lafiya a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ fɛn min ye covid-19 ye o nani ayiwa o ye nani min kɛ an ka jamanaw kɔnɔna la fɛn min ye o bolociw ye n'i y'a ye i ka o ye maa ɲɛna sisi maa miliyari 1 ani kɔ n'a fɔra ko maa miliyɔn 8 dama de vaccinena k'o ka gɛlɛ dɛ o ka gɛlɛ o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la Yusu miliyari 1 o bi bɛn miliyɔn 1000 de ma a miliyɔn 1000 o maa miliyari 1 ni miliyɔn 300 ɲɔgɔnna bɛ farafinna o bɛɛ la miliyɔn 8 dama de bolo cira coronavirus i k'a dɔn ayiwa vaccin na a ko ye ɲɛnasiko ye a ko n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye yanni saa ka ban ayiwa farafin jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka sɛbɛn in dɛgɛ nɔ bila an ka bɛn a kan ka agence belebeleba dɔ sigi sen kan min kɔni b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na ayiwa furako la an yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka se k'a sɔrɔ o fana Union africaine n'a bɛ farafina ka kelenya tɔnba kɔfɛ o ka ciden min filɛ nin ye a bɛ ka wulikajɔ min kɛ n'o ye Michel Hamala Sidibe ye ayiwa ko ka tɛgɛrɛ fɔ a ye sabu ka d'a kan a kɔni kɛmɛ ka taama bere ta su fara tile kan ayiwa ka taa farafin jamanaw bɛɛ lajɛlen la a bilala baara min na baara in a ka se k'a kɛ ni k'a dagu k'a bɛ kɛ sababu ye n'an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya fana sɔrɔ furako la fura danna nɔgɔya wa fandanya fana k'a b'o fana kɛlɛ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur n'i y'ale bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ o ye la lettre du peuple la lettre du peuple ale kumanen don Yusu Bilen ko di min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn Musa Kɔnɛ biro min bɛ n'o ye biro n'o ye Amadu Jaje Sangare ale ka biro aw k'a dɔn conseil national du patronat la k'a sigi ka bɔ maa la o biro kɔni o ko ladɔnna anw ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka ban min ye conseil national du patronat du Mali i ka dɔn biro min bɛ yen n'a ɲɛmaa bɛ Amadu Jaje Sangare bolo n'a premier vice président o ye aw k'a dɔn maa ye sa n'u b'a wele ko Burama Jawara olu ka biro tiɲɛ yɛrɛ la min ye Choguel Kokala Mayiga ye waati min na a wulila ka se yɔrɔw ma ka taa lajɛ aw k'a dɔn yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu bɛ yen ni ka fɛɛrɛ tigɛ min ye transition o bɛ se ka latɛmɛ ko ɲuman i k'a dɔn awa min ye ani Amadu Jaje Sangare olu a ti k'a dɔn olu ka biro de y'a bisimila olu y'a bisimilali min kɛ i k'a dɔn awa min ye Choguel Kokala Mayiga a kumana aw k'a dɔn transition malienne i k'a dɔn dɛmɛ bɛ se ka lasa ma cogo min na ani k'a dɔn wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na u ni aw k'a dɔn min ye conseil national de patronat u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn nin ko ye kabini o de kɛra i k'a dɔn awa n'i ye réseaux sociaux lajɛ ni ka tila ka yɔrɔ wɛrɛw lajɛ i b'a ye k'a fɔ awa min ye ko tigiya ko a bɛ Amadu Jaje Sangare ninnu bolo dɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Choguel Kokala Mayiga ye aw k'a dɔn n'i y'a ye ninnu sera k'a bisimila i b'a sɔrɔ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko k'o tɛmɛnen don ka ɲɛ o tuma kiri min kɛra o kiri aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ni Mamadu Sɛnsɛ Kulubali n'ale y'a ladon aw k'a dɔn kumana o fana kan o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn nin ko min filɛ min ye kalafili min n'o kɛra k'a kalafili kunkan cayara a kuma cayara a donni ka bɔ cayara o kuma an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'a to ɲɔgɔn faamuya o kana bisimila Yusu ne y'ale bila waati koromɛ nka tele la Mali Tribune ne b'ale ta Mali Tribune n'i y'a ta an bɛ taa Samara la dugu dɔ bɛ yen ko Si an bɛ taa ye Sikaw fɛ yen i ka dɔn maa minnu bɛ yen n'u jamu ye ko Boyite Boyitelakaw u ka mɔɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ a du bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka fara ɲɔgɔn kan bɛn ni kelenya u ka commune a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na
u ka dugu fana boyitelakaw u ka ɲɔgɔn ba ko nin y'a tago filanan ye tago filanan min kɛra n'a kɛra wasa belebeleba ye ka kɔn bi ɲɛ i ka dɔn u bi ɲɔgɔn sɔrɔ ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ wasapu sanfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a laɲini bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ so an ka taa sigi ka kuma an ka dugu yɛrɛ taabolo ye min ye ani fɛn min ye an ka duw ye ani an ka danbew ye an sigiyɔrɔ la i ka dɔn u bɛ se ka ayiwa waleya cogo min na sigikaw fɛ yen nin kɔni kɛra i ka dɔn waati ye a kɛra danbe ye o waati ye fɛn min ye boyitelakaw ye minnu sigi bɛ si i ka dɔn minnu n k'a fɔ minnu bɛ si minnu bɔra Buakɛ minnu bɔra Kucala Dantereso cɛ yɛrɛ dunna Manjana n k'a fɔ Manjama Kinparana Nɛni Bamakɔ Sibugu ani ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni nana ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa an bɛɛ lajɛlen ka taa so sabu ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen barajuru de bɛ yen an ka taa jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana i ka dɔn a ka se ka lakana an ka jamana a ka se ka yiriwa ayiwa an yɛrɛw sigiyɔrɔ an ka commune n'an ka dugu i ka dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yiriwa cogo min na a ko n'i ye si yɛrɛ ta k'a lajɛ ani san yɛrɛ cɛ u bɛ kilomɛtiri 35 ko fɔ i ka da commune dugu 11 b'a kɔnɔ maa 16 ani kɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugutigiya bɛɛ maa minnu bolo o de ye boyitelakaw ye i b'a ye k'a fɔ i ka dɔn bɛn ni kelenya a bɛ nin yɔrɔ in na ayiwa dugutigi yɛrɛ n'a bɛ bunɔ boyite ko fɔ ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye dugawu don kɛ si commune bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bi o kɔni bɛ hɛrɛ de ko fɔ a bɛ bɛn ko fɔ a bɛ yiriwa a b'o ko fɔ k'a bɛ dugawu don de kɛ nin ko in ka se ka to sen na tuma ni tuma dugudenw bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn ye ko a bɛ se ka lafiya cogo min na boyitelakaw yɛrɛ i k'a dɔn danaya ani bɛn bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ani denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu ma bange yen n'olu bɛɛ lajɛlen ka se ka so dɔn a bilala o kadara fana kɔnɔna la dugawu don caman kɛra k'a jira k'a fɔ tuma ni tuma n'u bɛ to ka ɲɔgɔn ye k'a bɛ kɛ i k'a dɔn ko ɲumanba ye sinankunya tulonw olu bɛ se ka banba cogo min na i k'a dɔn sabu sinankun ye Kulubaliw ye ka taa se Sanɔgɔw ma i k'a dɔn ani Buwarɛw ni Marikow ni Sogoduguw nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ye ka maanifɛnw tin don ɲɔgɔn na o fana tɛmɛnen kɔfɛ u ka maa minnu daɲana u ye miniti kelen ayiwa taasibila kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma n'i ye nin lajɛ hali bi fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa maa min kun ye ko in yɛrɛ a denfa ye min n'o kumana kosɛbɛ Musa Boyite ale ye foli ta ayiwa ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ayiwa a kɛlen k'o foli kɛ tuma min na a y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye kɔni bɛ fisaya kosɛbɛ sabu ka d'a kan nin bɛ kɛ sababu ye ka maanifɛnw tin don ɲɔgɔn na Boyitelakaw fana du bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn dɔn a bɛ kɛ sababu ye ni ka yiriwa ka na n'o baara camanw ye a kɔn bi ɲɛ baara dɔw fana kɛra mɔgɔ maa ye baara ɲumanba kɛ u ye foli kɛ olu bɛɛ lajɛlen fana na n'i y'a lajɛ ale bi fɛn min ye maire ye ka taa se député ma ka taa se i k'a dɔn ayiwa karamɔgɔw ma dugawu don kɔni kɛra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min b'a to hali bi ayiwa si a bɛ se ka yiriwa cogo min na o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye i k'a dɔn ayiwa sous-préfet n'o bɛ Yusu Konate ko fɔ ale kɔni sɛbɛkɔrɔ kuma na a y'a jira k'a fɔ k'ale ye wale min a ɲɛ la nin ye wale ɲumanba ye sabu ka d'a kan dugudenw ka fara ɲɔgɔn kan janko fɛn min maa min bɛɛ lajɛlen ye jamu kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan an sigiyɔrɔ an ka se ka a yiriwa an tin ka don ɲɔgɔn na k'o ye ko ɲumanba ye ko min n'a kan ka ayiwa fɔ k'a wale ɲuman dɔn Boyitelakaw u filɛ ka wulikajɔ min kɛ nin ye k'a tɛna dan nin ma nin kɔni y'a tago filanan ye san n'a nataw la u n'a fara ɲɔgɔn kan u ka commune ka taa se u ka dugu ma a bɛ se ka yiriwa cogo min o baaraw bɛɛ lajɛlen fana o n'a kɛ fɛn min honorable fana ye n'o bɛ Boubacar Bigi Koyite ko fɔ ale fana sɛbɛkɔrɔ kumana kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ale de bɛ dugawu kɛ min b'a to nin ko in ka to sen na sabu ka maaw wele kana fara ɲɔgɔn kan aw maa minnu barajuru bɛ yɔrɔ kelen k'a bɛ kɛ sababu ye ka maaw tin don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye ka jamana i ka dɔn ka faamuyaliba kɛ o kɔnɔ u ka commune an'u ka dugu a bɛ se ka yiriwa cogo min k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔ Boyitelakaw ka nin ɲɔgɔn ye ba in a tako filanan k'a kɛra a y'o wasa ye a kɛra danbe kɔnɔna la a kɛra bɛn kɔnɔna la wa k'u bɛ dugawu kɛ ale bi ko Ala k'u tin don ɲɔgɔn na nin ye sɛbɛn ye n y'a salo ka bɔ Mali tribune na ne ko Janginɛ Jara a bɛ yen Janginɛni a yɛrɛ ka foli kɛra koyi Petit Janginɛ Jara u y'a sɛbɛkɔrɔ fo k'a tanu ale de ka radio bɛ yen ka maaw kunnafoni sabu ale nana radio de sigi ka si ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'a b'u sɛbɛkɔrɔ fo an'u ka maa dɔ fana bɛ yen o ye ambulance fana di i k'a dɔn ayiwa foli fana kɛra o la kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ dugu yiriwa a b'o ko fɔ Janginɛ Jara n tɛ fɛn f'a ma bi sabu tiɲɛ yɛrɛ la bi y'a tanu don dɔ ye an sanakun don nka a ye baara ɲuman k'u ka dugu la bi y'a tanu don dɔ ye nin baara sugu la a bɛ hakili jigin min ye Marakakaw fana ka dugu ye Somaso Somaso ka denw tiɲɛ yɛrɛ la u k'an ka fo Somaso n dara ɲɛda kan o i bɛ yen nɔ wa ne ko n dara Somaso siɲɛ 5 an tɛ taa déjà ɲini na yan a ye ne kɛ n'o tɛ e kɔni tɛ a tɛ si la ni e ye deuxième ko kuma fɔ e don cogo so bi e n'o fɔ Yusu i ka dɔn sɛbɛnw a caman kɛra la an bɛ bi ta bila yan k'a ka nɔnabila pont dɔw bɛ yen n'a fɔ Togoto pont ani Mahina ani Galugɔ
olu baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ o kumana dugu minnu bɛ nin kɛrɛfɛlaw la ani maa minnu sigi bɛ nin yɔrɔ ninnu na k'u k'u janto u yɛrɛ la min b'a to i k'a dɔn kasaraw olu bɛ se ka fɛngɛ cogo min na sabu a tɛ taa wuli ka jɔ kɔ fɛn min ye wagaw ye ani baarakɛ masinbaw olu de bɛna nin baara in kɛ o kumana ko ka sigidalama bɛɛ lajɛlen ladonna nin ara i bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la waasa fɛn min ye kasaraw ye ani sabaga kasaraw an bɛ se ka kisi o ma cogo min na ayiwa sopa fɛr mali ale ka kunnafoni don an bɛ kunnafoni k'u cɛ ni min ye o de ye tununi sɛbɛn ye kadɛri jalo a si bɛ san 24 na i ka dɔn maa farilafin don a man ja kosɛbɛ mɛtiri 1 santimɛtiri 65 ayiwa fa tɔ a de ye ko murutala jalo a ba tɔ ye ko aisha tarawele ko a tununa maɲanbugu juma Jean-Claude tile 17 kadɛri yɛrɛ ko ayiwa a ka kuma ma nɔgɔ a ma kosɛbɛ na maa min kɛra nin maa ko fɔlɔ in ye fɛn ye k'i ka nɛgɛjuru ci 76 51 34 12 walima 79 10 86 42 walima ka nɛgɛjuru ci renouveau la 20 80 08 08 ma andan an tɛna bi ta jɔ yan an ka bi ta jɔ yan a k'an bɛn sini inchallah dɔ kɛra sa e ni Moribo an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini juma ka kunnafoni tɔ lase a k'an bɛn waati wɛrɛ